a bɛ hakili jigin ma caman i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a caman bɛ an kɔni bɛ silamɛya kɔnɔ an b'a kɔnɔ ka taa ten dɔw bɛ seli wɛrɛ sɔsɔli kɛ seli wɛrɛ dɔw nɔfɛ nafilaw la k'olu ye wajibi ye farda 5 min ni a dira alakira ma ka na n'a ye sallallahu alaihi wa alihi wasallam olu de dulonnen filɛ misiriw kɔnɔ nin ye n'o ye seli fana lazara fitiri safo fajiri wali ni maa min y'a jate daminɛ fajiri yɛrɛ la fajiri seli fana lazara fitiri safo in seli waati 5 in nun de ye seli waatiw ye minnu ye fardaw ye ni ninnu 5 bɔra la seli wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen o bɛɛ de ye nawafiliw ye nka o nafila ninnu dɔ kiiri ka gɛlɛn ka tɛmɛ dɔ kan i komi wituru ani rakatul fajiri i bɛ jɔ ko 2 nafila min seli ka kɔn fajiri ye olu ka gɛlɛn ka da a nafilaya kolo gɛlɛya kan nka o n'a ta bɛɛ nafila ka nafilaya kolo gɛlɛyara cogo o cogo a tɛ fara 5 in kan an k'an janto la parce que i bɛ to ka dɔw bɛ to ka ko safo ye jɔko 7 ye dɔw bɛ to ka sɔsɔli kɛ dɛ ko parce que ko jɔko 3 in olu bolo o fana ye wajibi de ye i bɛ baliku dɔw bɛ ɲininka ko fajiri ye jɔko joli o b'a fɔ ko jɔko 4 ka d'a ka deli kɛra 2 in na e y'a ye i mɔkɛ tun b'a kɛ i fa b'a kɛ i karamɔgɔ b'a kɛ e yɛrɛ b'a kɛ tuma dɔw la dɔw ka misirilata tɛ ten n'u bɛ seli so olu kɔni bɛ 2 in seli ka 2 wɛrɛ seli fo a nana kɛ ɲɛna ko a dɔ de don an ka nin yɔrɔ ninnu faamu bi kɔfɛ a bɛ to ka seli 5 min dulonnen ye alors Mali la a bɛ k'i ɲɛkɔrɔ 6 ye juma o ye waati jiratɔ de ye dɛ n'o tɛ juma ye seli fana de ye e kuma faamu seli fana seli cogo de bɛ yɛlɛma juma don n'o tɛ 5 de don dɛ n dɔ ka n'i kun ja bon ko 6 de tun bɛ tableau la o ye an kɛtɔ ye ka juma waati de jira ɲɔgɔn na n'o tɛ juma ye seli fana de ye seli fana seli cogo de bɛ yɛlɛma juma don ka kutuba k'a la k'a kɛ arakan 2 ye bana seli waati 5 ye nin de ye an bɛ tɔ fɛn o fɛn seli ka fara nin kan min ka gɛlɛn o min kiiri man gɛlɛn o o bɛɛ kɔni ye baraji ɲini siraw de ye sariya m'u wajibiya o kɔrɔ tɛ k'i ka taa dabila dɛ kuma dɔw bɛ yen e yɛrɛ m'a fɔ kun min kama fiyewu dɔ b'a yɛlɛma ka k'o ye ne ka kuma fɔ kun tɛ ko n b'u seli ninnu jɔyɔrɔ dɔgɔya wali ko n b'a fɔ k'i ka ja ne bɛ to ka n yɛrɛ sɛgɛn witiri ko la ja ne m'a fɔ kama dɛ karamɔgɔkɛ a fɔ kun de ye kana jate ka fara farda kan o b'i ka silamɛya ɲɛdɔnbaliya jira ne ye ɲininkala ko fajiri ne ko k'o ye jɔko 4 ye ka 2 in jate ka fara a kan o kɔrɔ ye ko e tɛ fɛn kalama a ko la e t'a ko ɲɛdɔn fajiri ye jɔko 2 ye arakan 2 seli fana ye arakan 4 ye lazara ye arakan 4 ye fitiri ye arakan 3 ye safo ye arakan 4 ye b'a faamuna n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jɔko 17 ni ma fili o tɛ wa o de ɲininen don silamɛ kelen kelen fɛ 24 heures kɔnɔ lahara n'i bɛna ɲininka i ka seli la i bɛ ɲininka o 5 de la nka nafila ninnu bɛɛ n'a fisamantiya don n'i y'o seli ka fara a kan i b'a baraji sɔrɔ alakira ka kuma wɛrɛ fana bɛ yen sallallahu alaihi wasallam ni jɔn ka fardaw lajɛra seli la ni halalu ni majɛ min y'o sɔrɔ k'a bɛ lajɛ ni nafilaw b'i bolo nafila bɛ kɛ k'a dafa o de y'a to mɔgɔ man ka tulonkɛ kɛ nawafiliw la o kɔfɛ alakira ye fisamantiya caman fɔ nafila in kelen kelen bɛɛ n'a fisamantiya don mathalan arakan 2 min bɛ seli ka kɔn fajiri yɛrɛ arakan 2 ye kira ko k'a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ kan
kira tun t'a to yen abada sallallahu alaihi wasallam. hali ni dugujɛ y'i minɛ fajiri la e kelen min ka fajiri seli dugujɛ y'i minɛ arakan 2 in seli teliya la ka sɔrɔ ka fajiri seli fala haraj gasi t'i la. o b'o cogo la wituru fana n'i y'a dɔn k'a fɔ n'i sunɔgɔra k'i tɛ se ka wuli k'a seli a seli k'i da wituru kun ka gɛlɛn alakira ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ma deli k'a bila de o t'a bali wala ta kuma ɲɛmisɛnw olu laysa kullu ma yu'rafu yuqal ikhtilafu wituru nɔfɛ dɔ k'a fɔ wajibi don wajibi tɛ o ye dɔnni kɔnɔ kuma ye nka nin foroba kuma in i bɛ nin ta nin ye seli min ye wajibi o ye 5 ye awa silamɛya la nafolo fana nafakati fardaw bɛɛ la kuntigi o ye jaga ye o bɛ bɔ san kɔnɔ siɲɛ 1 jaga kɔfɛ maa min ka hakɛ y'i ma wajibi ye komi muso ka hakɛ b'a cɛ ka nafakati la komi a baloli a fɛɛrɛbɔli alakira ye fɛn minnu fɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ o kɛli ye wajibi ye muso ye o ye diyagoya ye i bangebaa b'i bolo nafolo t'a yɛrɛ bolo se t'a ye a doni tali o ye e ma wajibi ye o n'a ɲɔgɔnnaw sariya bɛ maa min doni tali k'i ma wajibi ye o de y'a to i ka jaga ti di o mɔgɔ ma maa min doni tali ye e ma wajibi ye sariya la e ka jaga ti d'o tigi ma o de y'a to silamɛya la muso bɛ se ka jaga di a cɛ ma nka cɛ ka jaga ti da muso ba ka d'a kan e doni t'i muso ka wajibi ye ni muso ye min fari ka nasɔngɔ kan a ɲɛn'i ma de ni muso ye kɔbilɛ tigɛ i la a ɲɛn'i ma de ni muso y'i dɛmɛ dɛmɛ sira o dɛmɛ sira fɛ o ye baraji ɲini sira de ye sahabamuso dɔ delila ka na kira ɲininka ala sallallahu alaihi wasallam a ko ale cɛ se t'a ye se tɛ denmisɛnninw k'ale bɛ nafakati min kɛ dɔ dun b'ale yɛrɛ bolo ko n'ale n'a denw ale bɛ fɛn min k'u ye k'o bɛ se ka kɛ sarakati a kira ko sarakati don bana muso bɛ fɛn min k'a cɛ ye o bɛ bila nafakati a bɛ bila sarakati hukumu kɔnɔ n'a y'a baraji jigiya a b'a baraji sɔrɔ nka cɛ muso doni tali ye a cɛ ma wajibi ye hali n'o y'a sɔrɔ cɛ fana bɛ baraji sɔrɔ nka ale ta in danfara min b'a ni muso ta cɛ n'a ma kɛ a bɛ jurumu de sɔrɔ e muso ni nasɔngɔ ma sɔrɔ malo ma sɔrɔ ɔ wari bɛ muso kunna a bɛ se k'a ɲɛnabɔ dɛ nka a ko aa non ne ta ti don a la dɛ sariya t'a nɔ minɛ dɛ an b'a fɔ ko musow k'o kɛ dɛ n ko sariya de t'a nɔ minɛ an bɛ sariya kɔnɔ kumaw de ka k'u ɲɛfɔ yɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen an yɛrɛ b'a miiri cogo dɔ la i b'a sɔrɔ sariya la a tɛ ten e bɛna o bɛ se ka kɛ walayi o bɛ se ka kɛ cogo a tɛ ne kunna a b'e kunna don o don ne t'a bɔ karamɔgɔ a tɛ ten koyi kana kuma girin koyi kana kuma girin dɛ e nana n'a ye o de ka koyi e taara minɛ ka na de k'i b'a doni ta i b'a ta de dɛ o tuma na nafakati minnu bɔli ye maa ma wajibi ye a kuma b'o de nɔfɛ nafakati min y'i kan wajibi ye o la kuntigi ye jaga ye n'i y'o dɔ kumaniya kuma min na sariya bɛ i ɲɛ kɛ ni bakiluya tɔgɔ ye nin kangarida kan gɛlɛn ninnu i niyɔrɔ bɛ k'u la a maana bɔra yen sa an bɛna furu